ale tile 6 san 2022 nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛna ni sanga 30 ye o bɛ bɛn an ka kunnafoniw dili ma ayiwa kunnafoni sɛbɛn olu de kɔnɔna lakali ko don sanga 30 ɲɔgɔn na min ye jɛmukan ye sigibika ka tile kɔnɔna la o kuma minnu bɛ k'an filɛ ni wagati in na bɔlɔlɔ sanfɛ an ka radio joliba sanfɛ Bamako yan nɔ ani segukaw fɛ yen nɔ ayiwa bɔlɔlɔw fana sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna aw danse kunnafoni gafe olu lakali kɛnɛ kan limanaw gafew caman bɔlen dɔ bi an bɛna lajɛ k'an da don minnu kɔnɔ kumaw la ka se ka u bamayɛlɛma bamanankan na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an tɛ ɲinɛ segukaw kɔ an b'u fɔ k'u barikada nin kɛnɛ in kan kayikaw ka taa se sigasokaw ma mɔbutikaw Tombouctou Gao Kidal Mali fan caman minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲakuma limanaw gafe minnu bɛ yan nɔ l'essor b'a la l'indépendant b'a la le soir de Bamako b'a la Nouvel Horizon bɛ yan nɔ le reporter bɛ yan fo ka taa se les échos ma kunnafoni sɛbɛn ninnu na bakurunbaw l'essor kɔni y'a jira k'a fɔ bi ko min ye ɲɔgɔn ye ba dɔ ye o bɛ dayɛlɛ bi Lomé jamana kan ni o ye Togo faaba ye limanaw a jarala k'a fɔ ɲɔgɔn ye in dɔwɛrɛ tɛ a bɛ n'a fɔ jɛkulu dɔ de bɛ yen jɛkulu min ni ayiwa ale sigira min bɛ tali kɛ Mali ka diɲɛ kɔnɔna la min bɛ tali kɛ CEDEAO ka nɔnabilaw b'a kɔnɔ Union africaine farafinna kelenya tɔnba ka nɔnabilaw b'a kɔnɔna la ka taa se CEDEAO ale ka lasigidenw fana bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ k'a ma ko groupe de soutien à la transition o ye jɛkuluba ye min bɛ ka furanjɛla fanga in a dɛmɛ k'olu bɛ ɲɔgɔn ye la bi Togo ale faaba la n'o ye Lomé ye mun bɛna bɔ okumu kɔnɔna la an bɛna da don o la sisan lakanako siratigɛ la l'essor y'i da don lakanako la limanaw a ko bi na Mali finitigiw foyi tɛ se k'u bali ka Mali jamana fan caman bɛ ka olu lakana ka sɔrɔ ni maa ma dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ maa ma fɔ a ye taa yan nɔ maa ma fɔ ko ayiwa a ye don yan a ye bɔ yan nɔ o kɛra min ye Barkhane n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye olu talen kɔfɛ bi kɔni ko Mali armée u bɛ se ka kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ ni maa si ka dɛmɛ tɛ wa k'u bɛ ka se yɛrɛ sɔrɔ o baara in na o kunnafoni dira DIRPA n'o ye an ka finitigiw ka kunnafoni di so yɛrɛ ye an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen l'indépendant fana bɛ yan l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye ba dɔ n'o ye jɛrɛba dɔ ye Mali alisilamɛ tɔnba ale de ye laɲini kɛ Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛmɔgɔba Cherif Ousmane Madani Haidara u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ ko septembre kalo natɔ in o tile 21 ka taa bila tile 23 san 2022 walasa bɛn bɛ se ka na an ka marabolo ninnu kɔnɔna la cogo min na Mali n'a sigiɲɔgɔn jamanaw silamɛya yɔrɔ ale de tɔgɔ bɛ ka don bamanci wale la bi bamanci dɔw bɛ yen olu bɛ ka kɛlɛ kɛ ni ayiwa diinɛ tɔgɔ ye ani binkani wale minnu bɛ yen n'olu de bɛ sen na ko jɛrɛ dɔ bɛ yen jɛrɛ min bɛ yen na ayiwa u k'a ma ko forum sous-régional des leaders religieux pour la paix et la stabilité ayiwa o baara bɛna sigi sen kan Cherif Ousmane Madani Haidara Haut Conseil islamique ale ka yamaruya kɔnɔna la jamana caman de bɛ yen minnu bɛna ye a ko kɛnɛ kan l'indépendant y'i da don a la an bɛna ɲɛfɔ aw ye sisan o mana bɔ yen an ka ministre min bɛ yen n'o bɛ jamana lakanako kunna colonel Sadio Kamara k'ale bɛ taamala nin waati in na ayiwa min ye Mauritanie jamana kan u ka faaba n'o ye Nouakchott ye limanaw min ye Sadio Kamara ka nin taama in a bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye ka se ka fɔɲɔgɔn dɔw bɛ yen a bɛ n'a fɔ o bɛ sen na sisan fɔɲɔgɔn wɛrɛ tɛ diɲɛ kela tɔnba ni o ye ONU ye ale de ye sɛbɛn dɔ kɛ kɔsa in na ka yira k'a fɔ ko Mauritaniekaw ka maa ayiwa 29 o fagara ko Mali sɔrɔdasiw nɔ bɛ o ko la jamanaw yana ka se yɔrɔ dɔ la Mali jamana wulila k'i jɔ ka taa a yɛrɛ ta fɔ a la Mali ni Mauritanie dun ye sigiɲɔgɔn jamana ye o bɛ se ka bɛn ko la cogo min na an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen Nouvel Horizon bɛ yan nɔ Nouvel Horizon ko min ye affaire min bɛ yen n'a bɛ sariya ka bolo kan ni o ye docteur Umaru Mariko ale ka koɲa ye ko kiiri min kan ka tigɛ a ko la yɔrɔ ayiwa waati dɔ la kumakan dɔ bɛ yen ale mɛnna bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko Umaru Mariko tɔgɔ yera o la walima ale yɛrɛ kumakan don ayiwa nɛnikanw de bɛ kumakan in kɔnɔna la ale kiiri a bɔra a dɔw kɔrɔ nin y'a siɲɛ filanan ye ka bila ka taa décembre kalo tile 26 natɔ in na ka sababu kɛ docteur Umaru Mariko yɛrɛ ɲinini tɛ ka ye nin waati in na o mana bɔ yen le reporter fana bɛ yan ayiwa reporter ko narenakaw fɛ yen limanaw ko narenakaw ka sɛnɛkɛlaw bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi a ɲɛ tɛ se ka fɔ
ka sabu kɛ chinois ka baara ye min ye Mali ministre min bɛ n'o bɛ sɔrɔ ko kunna Alfuseni Sanu limanaw ka filɛ ka Mali yanga ko kura dɛ ayiwa ko Mali wulila k'i jɔ nafolo dɔ nɔfɛ miliyari 200 ɲɔgɔn na ko nafolo in sɔrɔla ala ni ayiwa ministre ka wuli ka jɔ fɛ reporter y'o kuma fɔ an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye o ye les échos ye limanaw écho y'a jira k'a fɔ ko jamana foroba cakɛyɔrɔ mobile n'o y'a bolimafɛnw ye ko o kɔni kɛn bɛ ba y'a de ye bi min ye min ja o b'o k'a la sabu jamana de ta don jamana kɔni tɔgɔ bɛ fɛn fɛn kan o ye b'i n'a fɔ foroba misi de ni min ye min ja o bɛ taa nɔnɔ dɔ bɔ a la ka i mago ɲɛ n'a ye k'a sɔrɔ dun dɔw bɛ yen nɔ olu mago b'a la jamanadenw ka impôt o de bɛ don nin na nka maa damadɔ olu kɛn bɛ ka kɛ ayiwa yɛrɛ sago kɛ ani ka mɔgɔ t'a la ye eko de y'a kuma fɔ dɛ limanaw an bɛna an da don a la sisan an bɛ sɔrɔ k'a kunjɛ ni min ye o y'an ka dɔnkilidalaba dɔ ye limanaw ale kɔni ye diɲɛ tɔn ye n'o ye Nabintu Jakite limanaw Nabintu Jakite min na wasolon dɔnkili a y'o y'an ka Mali kɔnɔna la yan kosɛbɛ Nabintu Jakite album 2 bɔ san 1998 ani san 2004 o kɔfɛ a yɛrɛ makuna kosɛbɛ a kɔni ka fatuli o kibaruyaw dira kari tɛmɛnen na eko kumana ka bi limanaw an bɛna an da don a la sisan nka yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'a daminɛ ni fasiri sɛbɛn min ye o k'a ma ko l'essor ye jamana ka fasiri de limanaw a kumana a ko ɲɔgɔn ye dɔ bɛ senna bi ɲɔgɔn ye min n'a kan ka daminɛ Togo ale jamana kɔnɔna la u ka faba Lomé a jarala k'a fɔ ni baara min filɛ nin n'a bɛna sigi sen kan nin y'a siɲɛ sabanan yɛrɛ de ye baara min don a bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye furancɛla fanga ani diɲɛmaa bɛ se k'a bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na furancɛla fanga min filɛ Mali kɔnɔna la ani dɛmɛbaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ɲɔgɔn ye ba de bɛna boloda bi Togo jamana kɔnɔna la u ka faba n'o ye Lomé ye a kun de fana ayiwa diɲɛmaa n'o ye communauté internationale ye o bɛ se ka Mali magɛn cogo min na ayiwa Mali dun bɛ furancɛla fanga kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ ɲɔgɔn ye min filɛ ni nin bɛna k'a siɲɛ sabanan ye ko ɲɔgɔn ye jɛkulu min bɛ yen n'ale sigira sen kan ni Mali yɛrɛ ka yamaruya ye u k'a ma ko groupe de soutien à la transition o groupe de soutien à la transition min filɛ nin ye ni u k'a ma ko GTS Mali ko Mali yɛrɛ ka jɛkulu min taara Mali tɔgɔ la an ka ministre min bɛ yen n'o bɛ ayiwa an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale tun bɛ Togo ale ni ayiwa min ye Lomé yɛrɛ u ka ministre dɔ bɛ yen limanaw a n'o ye ɲɔgɔn ye n'o bɛ Union africaine kɔnɔna la limanaw k'a ma ko Bankole Adoyi a n'o ye baro dɔw kɛ yanni ɲɔgɔn ye ka se a jala k'a fɔ o kumakan o hakilila falen kɔnɔna la o ye o cɛ yɛrɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ye limanaw ko kaba a bilala sen kan min ye Union africaine ye ale de ye laɲini kɛ ko ka san 2020 waatiw la ko ka jɛkulu dɔ sigi sen kan n'u k'a ma ko groupe de suivi et de soutien à la transition o ye jɛkulu ye min bɛ furancɛla fanga a baara lajɛ a nɔfɛ ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma groupe de soutien ani groupe de suivi min filɛ nin n'a bɛ furancɛla fanga nɔfɛ bi ko Union africaine ka nɔnabila b'a kɔnɔ n'o ye farafinna keleya tɔnba ye CEDEAO ka nɔnabila b'a kɔnɔ Nations Unies n'o ye diɲɛ keleya tɔnba ye o fana ka nɔnabila b'a kɔnɔ Mali jamana o fana ka nɔnabila b'a kɔnɔna la limanaw ni jɛkulu min filɛ nin ayiwa ko u ka bi ɲɔgɔn ye a bɛna don hukumu kɔnɔna la fasiri ka lakali la ayiwa o de ye k'a fɔ Mali ni ayiwa a dɛmɛbaw a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na don nataw la Mali bɛ se ka ye jɛrɛw kɛnɛ kan ni dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin Mali ma cogo min na min y'an ka ministre yɛrɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye ale yɛrɛ ye kuma ta ɲininkali min kɛra a la yanni jɛrɛ in ka dayɛlɛ bi a ko Mali bɛna fɛn caman de fɔ bi a ka furancɛla fanga o taabolo kan olu dɔw bɛ tali kɛ limanaw CEDEAO ka ɲangi wulile kɔ ka bɔ yen Mali bɛna baaraw fɔ baara minnu bɛ yen ɲɛtaga minnu donna o la CEDEAO ka ɲangini wulile kɔfɛ o mana bɔ yen furancɛla fanga yɛrɛ ye baara minnu kɛ kɔsa in na n'o ye chronogramme ko ye n'o ye kalata labɛnni ko ye n'o ye an ka jamana sariya sunba o labɛnni ko ye n'o fana ye lakanabaliya ayiwa o kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna la a n'a ɲɔgɔnna caman Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ kumasenw ye baabu sen minnu bɛ yen ni Mali bɛna taa o da kɛnɛ kan min ye Mali ka
ministre min be n'a be jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna a ko nin ye colonel Asimi Goita ka kuntilenna de ye Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ayiwa Mali ni ayiwa diɲɛma bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na a ko nin kɛnɛ in kɔni kan ni min bɔra la limanaw Mali bɛ sɔn ka don bɛrɛ la bɛrɛ min bɛ yen ni sɔrɔw ani dɛmɛ caman minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka se ka ɲɛsin Mali ma sabu limanaw waati dɔ tɛmɛna furanjɛla fanga in ani maa kun tɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nka bi na ayiwa siraw kɔni bɛ ka dayɛlɛ dɔɔni sira minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye Mali furanjɛla fanga ani diɲɛma bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na a jarala k'a fɔ ni ɲɔgɔn ye min filɛ nin a bɛna kɛ limana o y'a sɔrɔ novembre kalo tile 30 tɛmɛnen san 2020 yɔrɔ a ɲɔgɔn ye fɔlɔ yɛrɛ de kɛra o la Lomé o kɔfɛ mars kalo tile 8 san 2021 ayiwa ɲɔgɔn ye tilala ka kɛ nin y'a siɲɛ sabanan ye maa min taara kɛnɛ ka lesɔr tɔgɔ la o ye Namori Kuyate ale fasidi sɛbɛn kelen ka kuma la limana o lakana ko siratigɛ la ko an ka finitigiw forces armées maliennes n'an ka ma fama limana fama a bibi na Mali finitigiw kɔni bɛ baara la k'a sɔrɔ ni maa ka dɛmɛ foyi tɛ ka ɲɛsin u ma dɛmɛ n'a fɔra dɛmɛ o de ye minnu jamana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu de tun bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ k'a fɔ k'u bɛ Mali dɛmɛ lakanabaliya siratigɛ la ko kɔsa in yɛrɛ la yɔrɔ Faransi ka kɛlɛcɛw olu y'u kɔdon Mali la pepewu utukalo yɛrɛ cɛmancɛ la a jala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Barikani kɔni taara a tɔ tora sa Mali dugukolo lakanani a bɛ Mali finitigiw yɛrɛ de bolo n'o ye forces armées maliennes n'u kama fama limanaw laadala ko la waati tɛmɛnenw na min ye samiyɛ waati ye kɛrɛnkɛrɛnnen la utukalo in na i b'a sɔrɔ lakana ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ siraw tɛ yen nɔ wulikajɔw ka gɛlɛn an ka finitigiw ma ko nka Zena a ko tɛ ten nɔ dɛ a bɛ n'a fɔ baaraw yɛlɛmana min y'an ka finitigiw ye limanaw utukalo in na ko basigi dɔɔni nana ka sababu kɛ min bɛ tali kɛ an ka finitigiw dɛmɛ min taara ka di u ma minanko nasira la ani pankuru minnu bɛ yen n'o taara ka di u ma kɛlɛkɛ minanko nasira la o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ko bi na Mali finitigiw u bɛ se ka ayiwa lakana baara kɛ k'a sɔrɔ nin fereke foyi ma don u sen na kɔsan yɛrɛ la Mali finitigiw ye wulikajɔba min kɛ an ka marabolo caman kɔnɔna la a kɛra sababu ye bamaci min n'o fagara a ka ca maa 100 ye olu yɛrɛ la min ye u ka bamaci jɛkulu ɲɛmɔgɔba dɔ ye n'o ye Amadu Ture n'u kama ko Boso limanaw bi na ale bɛ ka ɲini kosɛbɛ Mali finitigiw fɛ o b'a jira k'a fɔ min fɔra kunnafoniya min dira diripa maaw fɛ u ka laadala kunnafoni min n'u bɛ to ka di kalo kalo o ye k'a fɔ utukalo min tɛmɛna nin ye limanaw basigi baliya min n'o ɲɔ kun ɲɛnen don san tɔw la ka kɛɲɛ ni ɲina utukalo ye ko basigi nana kosɛbɛ Mali finitigiw fereke kɔni tɛ ka don u sen na u bɛ ka wulikajɔ kɛ u kolo la Mali fan caman fɛ bi o ye tare Abubakar Tarawele ka fasigi don limanaw an y'a bɔ lesɔr ale kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant bɛ yan nɔ l'indépendant kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ halisa o lakanabaliya ko in siratigɛ la o conseil islamique n'o ye Mali alisilamɛw ka tɔnba ye ko ale ka laɲini kɔnɔna la a n'ale ka wulikajɔ kɔnɔna la ko jɛrɛba dɔ bɛna kɛ jɔyɔrɔ min n'u k'a ma ko forum limanaw ni forum a bɛna ɲɛsin min ma o ye bɛn ani basigi de ye min ye septembre kalo tile 21 ka taa bila tile 23 la jɛrɛba in a bɛna kɛ Bamako yan nɔ a jarala k'a fɔ conseil islamique du Mali a ɲɛmɔgɔba Sherifu Usman Madani Haidara limanaw ale ni baarakɛɲɔgɔnw olu ye wele bila kunnafonidilaw ma dɔgɔkun laban yɛrɛ la ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara ninnu bɛna taa taabolo min kan Sherifu Usman Madani Haidara ani baara in yɛrɛ commission d'organisation n'o y'a baara labɛnba ye Mohamed Makiba olu y'a jira k'a fɔ ko kuma bɛna kɛ babusen caman de kan babusen minnu yɛrɛ bɛ yen ni jɛkulu caman bilala sen kan minnu bɛ yen n'o ye maa hakili juru canenw ye commission scientifique olu bilala a ko siratigɛ la walasa ayiwa bamanca wale min bɛ yen ani binkani wale minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw n'a tɔgɔ talen don ka da silamɛya kan ni silamɛya tɔgɔ tiɲɛnen don a bamanci wale ninnu fɛ ko nin jɛrɛ in nin kɔni n'a ka siɲɛ fɔlɔ ko conseil islamique ye nin ɲɔgɔnna jɛrɛ min bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ayiwa jamana minnu bɛ yen i n'a fɔ Tchad, Burkina Faso, Niger, Sénégal, Mauritanie, Guinée, Ghana, Benin, Côte d'Ivoire, Nigeria a n'a ɲɔgɔnna caman olu kɔni welelen don nin jɛrɛ in kɛnɛ kan a kun de ye bɛɛ ka na min ye Mali kɔnɔna la yan nɔ
ayiwa jamana fɛn fɛn filɛ nin ye limanaw a bɛɛ bɛ se ka kɛ jamana ye bamanciw bɛ se ka tiɲɛni kɛ jamana minnu na diinɛ tɔgɔ la u kana u ka kuma ayiwa diinɛ ko in yɛrɛ ka bamancia wale minnu bɛ ka kɛ a tɔgɔ la ko Sherif Usman Madani Haidara yɛrɛ ka kuma la a ko don nataw la u bɛ sɔn hali maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye limanaw ka wuli k'u sɛgɛrɛ k'u ɲini u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bamancia wale in a bɛ se ka ban cogo min na l'indépendant limanaw a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ le soir de Bamako bi yan nɔ a kumana soir de Bamako ko Mali ni Mauritanie cɛ ayiwa limanaw bɛn bɛ se ka na cogo min na o de kuma bɛ senna yan nɔ a jala k'a fɔ an ka minisiri n'o ye Sadio Kamara ye min bɛ an ka finitigiw ka koɲɛ kunna ale bɛ taamana nin waati in yɛrɛ la ayiwa Mauritanie jamana kan a jala k'a fɔ taama in a kun de ye ka taa Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔw olu kuma ɲɔgɔnya walasa min bɛ tali kɛ kuma min bɛ yen n'o fɔra diɲɛ kɛlɛ tɔnba a ka rapport laban in kɔnɔna la k'a fɔ ko maa 37 olu fagara olu la maa 29 minnu bɛɛ lajɛlen Mauritanie ka denw ye limanaw ko Mali finitigiw de kɛra olu sababu ye kuma in kɔni fɔra Mali yɛrɛ ye jalaki bɛ ONU ka kosɛbɛ k'a fɔ ko u ye nin kuma min fɔ ka nɔrɔ an ka sɔrɔdasiw la limanaw kuma in tɛ kuma bɛnta ye wa kuma don min ni Mali kɔni bɛ ka i yɛrɛ jo di a yɛrɛ ma a ko la n'i ye jateminɛ kɛ rapport in kɔni kɔnɔna la limanaw hali n'a sɔrɔla Mali ma kumabaw fɔ a ko la nka min fɔra k'a fɔ maa 29 minnu n'olu fara Mauritanie ka denw na limanaw n'a fɔra k'a fɔ Mali finitigiw nɔ b'o la Mali ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taa Mauritanie kelen jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko ayiwa u ka se ka ko in lajɛ di ɲɛma jɔlen na limanaw walasa bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na min ye Sadio Kamara ye ale ka nin taama in ko ni a yɛrɛ tɔɲa minisiri min bɛ n'o ye Mohamed Ould Cheikh Al n'a fɔ u ka minisiri min bɛ n'u k'a ma ko ayiwa Outoumane Anina Ould Sidi limanaw a n'o ye ɲɔgɔn ye o de ye u ka jamanakuntigi Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani ale ka yamaruya kɔnɔna la ka se ka kumaɲɔgɔnya in k'a dayɛlɛ limanaw a jala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jamana fila in yan'a ka se yɔrɔ dɔ la diɲɛma bɛ ka kuma min fɔ k'a fɔ ko u ka jamanadenw olu fara ko Mali sera ka wuli a ka minisiri n'o ye Sadio Kamara ye ka se ka taa kuma nin ko la walasa bɛn bɛ se ka na a ko siratigɛ la cogo min na a kɛnɛ ka ye limanaw ko laɲini kɛra kosɛbɛ Mali ka segi G5 Sahel kɔnɔna la ko G5 Sahel ko halisa laɲini bɛ ka ɲɛsin Mali ma hali n'a sɔrɔla Mali tɛ fɛ ka segi G5 Sahel ale kɔnɔna la limanaw kuma ye nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen an bɛ don Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la a kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Docteur Umar Mariko n'o ye parti SADI ɲɛmɔgɔba ye ale jalakilen don yɔrɔ affaire dɔ kɔnɔna la affaire min ni a kiri yɛrɛ ma se ka tigɛ hali an bɛ waati min na ko sisan a jala k'a fɔ kiri kɔni ko u y'a bila ka taa décembre kalo natɔ in tile 26 nin kiri min filɛ nin limanaw n'u kama ko affaire dite injure commise par le biais d'un système d'information et de communication de violation du secret de la communication, de diffusion d'injures et menaces. Limanaw o ye ko bagabali walew ani nɛni ani binkani walew o tara ka ɲɛsin maa ma kunnafoni sira dɔ fɛ maa dɔ bɛ yen min y'a taga bila bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw a jala k'a fɔ Umar Mariko a na kɛ ale ye kumakan de ye kuma in tɛ dɔwɛrɛ ye nɛnikan don ka ɲɛsin ayiwa premier ministre min ni ale bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la sisan docteur Choguel Kokara Mayiga limanaw a waati la a bɛ n'a fɔ baroɲɔgɔnya de tun bɛ ka tɛmɛ Umar Mariko a n'a ka radio Kayira o animateur dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ ko maa min ye kuma yɛrɛ taga bila bɔlɔlɔ sanfɛ o ye Boubacar Sumaworo de n'u kama ko Buwafani a waati la u kun ye kiri in boloda n'o ye commune 4 ale tribunal ye a jala k'a fɔ kiri in yɛrɛ limanaw u minɛna ka don kaso la décembre kalo tile 7 san 2021 u tilala ka kiri in boloda k'a fɔ k'u b'a bila min ye février kalo ale tile 15 la
kiri tilala ka bɔ a ma tuguni a fɔra k'u ka bɔ k'u ka liberté provisoire d'u ma o de sababu la bɔ fana ale tunna ale ma se ka ye bilen o kɔfɛ min ye docteur Umar Mariko fana ye ale fana tunna ale fana ma se ka ye bilen kiri a tɛ se ka kɛ ninnu maa fila kɔ o de la an bɛ don min na ko bi docteur Umar Mariko yan'a ka ye kiri k'u y'a bila ka taa min ye décembre kalo tile 26 natɔ in na kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o mana bɔ yen reporter an bɛ don a kɔnɔna la a kumana Libana reporter ko min bɛ tali kɛ nafolo ko siratigɛ la ko miliyari 200 ɲɔgɔnna Mali sera ka o sɔrɔ UEMOA sugubulon kan Mali kɔni ye nin laɲini kɛ kabi utukalo tile 31 tɛmɛnen na laɲini kɔni a sabatira ka sababu kɛ min ye SGI Mali ale min na ale bɛ nin ko in ɲɛma fo ka taa se Togo SGI ani Global Capital ani SIFA Bourse olu de ni Mali jɛra ka nin baara in boloda ɲɔgɔn fɛ demanaw kabi utukalo tile 15 fo ka n'a bila tile 31 tɛmɛnen na a jɛla k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Mali kɔni sera ka a yɛrɛ sɔrɔ miliyari 200 ani kɔ o sera ka di an ka jamana ma juru de don demanaw juru min bɛ yen ni juru a bɛ sara san 10 kɔnɔna la juru in a bɛ sara nka min ye nafa ye n'o ye intérêt ye o fana bɛ da kan k'a sara an ka minisiri ka wulikajɔ de don minisiri min bɛ nafoloko kunna ani sɔrɔko ale kɔni ye foli belebeleba de ta ka ɲɛsin sɔrɔ bosobaw ma ani minnu bɛ yen ni olu ye nafolobatigiw ye u sera ka Mali dɛmɛ nin ko in na cogo min na a jala k'a fɔ nin kɔni na kɛ sababu ye nafolokow ka caman belebele bɔ a la nin waati laban ninnu na ale ye reporter kelen ka kuma la halisa imana ko narenakaw fɛ yen narena ko sɛnɛkɛlaw olu bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi a ka gɛlɛn kosɛbɛ a jala k'a fɔ narena commune kɔnɔna la ko nin ye waati min na a bɛ n'a fɔ a gɛlɛyara sabu ko chinois de kɛn bɛ ka narenakaw ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw olu ka dugukolo k'a bɛɛ kɛ dingɛw ani kɔlɔnkolonw ye minnu bɛ yen n'olu bɛ ka sanu bɔ a yɔrɔ la yen a waati la kunnafoni bɔra ka bin Kulukoro mara n'o y'a gouverneur ye o ɲɛma ale kuma in dara ale tulo kan demanaw ale ka sɔrɔ ka layidu di narenakaw ma k'u ka waatinin d'a ma dɔrɔn a bɛ nin ko in a b'a ɲɛɲini ale ka sɔrɔ ka wuli ka ko in ɲɛɲini demanaw ko hali n'a sɔrɔla sanubɔ kɔni jɔra ko nka chinois minnu bɛ narenakaw fɛ yen nɔ u ye dingɛ minnu sen an'u ye kɔlɔn minnu sen dingɛ ninnu kɔni dayɛlɛlen dɔ ye fɔn demanaw maa si tɛ se ka sɛnɛ kɛ sɛnɛkɛlaw dun ka dugukolo i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ sɛnɛ kɛ dugukolo la k'a sɔrɔ don dingɛ bɔ o yɔrɔ la yen nɔ o de kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye bi ko a kɛra sababu yɛrɛ ye kɔlɔn dɔw bɛ yen olu sennen muso dɔw bɛ yen olu bolibaatɔ taara firi kɔlɔn ninnu kɔnɔna la o kɛra septembre kalo tile 2 tɛmɛnen ko muso lasirilen dɔ yɛrɛ o ni tora a ko la Dibi Keita ale de ni kunnafoni di reporter ale kɔnɔna la limanaw bana bɔ yen an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye o ye les échos welewele limanaw écho kumana écho y'a jira k'a fɔ ko ni ye an ka jamana foroba cakɛrɛw jateminɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ samasogo ye ni min ye min ja o bɛ taa dɔɔni tigɛ sango bolimafɛn minnu bɛ yen n'o ye faso ta ye limanaw i b'a sɔrɔ a bolimafɛn ninnu dɔw bɛ a bɛ di maa min ma k'o ka baara kɛ n'a ye o ta bɛ taa kɛ de yɛrɛ jabo walima min ka di ye n b'o kɛ n'a ye a jala k'a fɔ o de jateminɛ kɛmɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako yan yɛrɛ katikati minnu bɛ di ani mobili misɛnnin minnu bɛ di k'a fɔ a ye jamana ka baara kɛ n'a ye i b'a sɔrɔ su araba konjo o mobili ninnu o de bɛ taa ye maaw bolo ni dɔw ta tɛ u furumusow ka ci ye dɔw ta ye u denw b'a ta ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye dɔnkɛyɔrɔw walima yɔrɔ wɛrɛw la yɔrɔ minnu bɛ yen ni o tɛ jamana yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye eko y'a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna waleya dadigi dun a bɛ kɛ jamanadenw de la jamanaden minnu bɛ yen ni olu b'u ka impôt n'u ka nafolow sara limanaw ka se ka nin mobili ninnu ka entretien kɛ ka min ye tajiw k'a la maa kelen de bɛ yen o b'o ta ka se ka t'o tiɲɛ limanaw k'o don a yɛrɛ dungada fɛ eko y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔnna waleya sera sa nka dabila an ka jamana in ale kɔnɔna la jamana an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ mura de b'an na bi min ye an b'a kuncɛ ni min ye nin tɛ kunnafoni duman kɔni ye sabu ko an ka seko ni dɔnko maa mafalenba dɔ limanaw ala ka wele sera ale ma Nabintu Jakite limanaw Nabintu Jakite min ni kibaruya bɔra ka bi kari tɛmɛnen septembre kalo tile 4 k'a fɔ ko ala ka wele sera a ma Nabintu Jakite min ni limanaw a ye ani Umu Sangare u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔnkilida nasiraw la
kaba a denmisɛnninma limanaw a kun bɛ Umu Sangare nɔfɛ limanaw dɔnkilida nasiraw la yɔrɔ o de kɛra sababu yɛrɛ ye Nabintu Jakite a ye diɲɛ jamana caman yala Umu Sangare nɔfɛ san damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ y'a ɲini sa k'a bɛ dɔnkili da a yɛrɛ ye a ka sɔrɔ ka album dɔ bɔ san 1998 ani san 1999 n'u kama ko na diyara min ye limanaw o yɛrɛ dilala Masamu Ule Jalo o de fɛ album waati dɔ la ale kɔni sanga sɔrɔ kosɛbɛ san 5 tɛmɛnen kɔfɛ Nabintu Jakite san 2004 a tilala ka na album wɛrɛ bɔ n'u kama ko Mawuleni limanaw o fana ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ o de kɔfɛ ŋunuŋunukanw nana bɔ ka bin k'a fɔ ko min ye Nabintu Jakite limanaw ko a kunkolo yanfan in limanaw ko o ma sɔn an bɛ waati min na ko sisan Nabintu Jakite a kɔni ye waati dɔ kɛ a y'i lafiya a kumakan tununa kosɛbɛ o de kɛra sababu ye min ye Nabintu ye maa caman yira k'a fɔ ko ayiwa ko hakilibana o ye a sɔrɔ waati tɛmɛnen kɔfɛ limanaw Nabintu Jakite maaw b'o la waati min na kibaruyaw nana bɔ ka bin kari tɛmɛnen septembre kalo tile 4 ko a fatura limanaw k'a sɔrɔ ni Nabintu Jakite maa min don wasolon dɔnkili a y'o yanga kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔna la yan Nabintu kɔni fatura nka a ka dɔnkiliw limanaw o na maaw ɲɛnajɛ fo don min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya Echo de ye nin kuma fɔ limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ni gafe kura minnu mana bɔ k'o lakali aw ye ladira kɔnɔna la kuma a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97